Lala Kuyate Samaira Sanogo ko John kani nyebo John fe ko baw ko bena nakando wa ko dali masa aye beson dola bebi chamanchere la Samaira ko ni John etala o de bena ni femre yi Lala Kuyate nyonte ko ala ye bilaje ni son atala wallahi siga tula eni sokoma mse resira kon bashitila basi fetina de mayadu mse alhamdulillah yeredu bashitina jangne bugo bashitula aywo jaranye Lala Kuyate ki fo ki wal nyando ka fo bi do mere ko kura kosebe awo aywa Samaira ya fo chugumina ala ye dugu kuraje anyana ame ala fuka barkada o stratégie la manka no bawo fu no me mali kono mali koka no bu sigi sogoma o sogoma o ka jabaran so mandi Cherif la TV koro ka sega nga jemu ka mandi sogoma dunu nyamada ama fo manguku bisimila ni andu ngai bi araba ali sogoma data kono iya fo chugumina o do ate siga fo ka temanika biye araba ye mekalo klemo klemo o do wera de awa de ma filu ali nya koro tirelake awa klemo ganse basi ne ta fe dondo de kasi awa dondo sere ko dondo ma dogoda obseo jango dondo sama flani mugoni wora de wala kuyatiga kono ba chemani musuma dimzeni mabakoro ko belaje nefu maliko na ani maliko ka wala kuyatek mana mina ma do bala ki daka sakago iba so e kono bala ka foki ka muruka katige wala kuyato kuma ko nan ante sege ante nyina nuko fu wala kuyate ni yeso kesiri teku e kono bala kuma ko nan wala kuyate nanye jemu kan sigi ante sega ke mo lufu ko wala nyimando ko kuma ko wala kuyate jemu ga akara fejuru ana fere kala ninka yaf mabala kan sense ko sebe Samaira andunga o te doere o me kan mbaga o feka ba o ete zaradi o kuma olu ya ndeme ba je kuluye jemu kan ko na sega charinga sidie mama chuga amina o stratégie fete zara kun folo ameta munu ye ka soro ka sigana o bebe amona e ga ni dey abe min wuli tasuma ka wa mon père Mali bebe ni lele bara ni be ni lele ni infusé ka jikala ka ke teka o nele tiens là mon père Nika dites-moi ani mbo kundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani ye te ko jaro te zara te o ka te ni abi sampi sababo ni te wala be ni ya gila kura ka segi kana na ka ke go go wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kli quoi appelé mo wa je mo ni de je te o ka te la hika so za bole be fele fe ngade jama jara kadua ke te zara ye makele ngadanga mena buji e Allah farafideno jara kadua ke te zara ye makele ngadanga mena mudunchi ye Allah te zara Lala Kuyate Samaira medere ka fuyi dugu mi soforo kuno ni nyokalate o fi o kono sigi ani o balotogo Lala Kuyate o teta me min fuyi hakli sigi ko ma no de Bamako du e ba ye ka fo sokala foro o yemande Bamako do ndala o yemande ya me Bamako sigi ateta ni hakli sigi ni fere ala bara fere ta ma no la mi min fuyi e Bamako sigi nyango abilama abala ka ngunu amini ngante ka duta sumala ka ala kana so manyande abala ka mununu de la kuyate ula alibi ni mafre ni enquête ye ka fuguro ko bo dabadala medele ko fuye ni mini dununga yengo ni mekaba la kuyate adora na donto te ambotola do ganya jiga ka fo ni ngoni an dondola ye jemuka o konnana alibi ni ka soro ka jemuka ni ka mone bo la kuyate sananga do jemuka to kono ni mafli anafia ni bo ansengoro la kuyate obato anga ni ka legelege fasiri gafe ne ka labane ka anso ne sika aka Samaira ya fa chugum la tete moka na mbora nga tezara kun folo la mi anga clip du jour folo yi we anga sekoni dongo tigila mawi amba kanu kana nu fana ka no blood mo ya samse ga ni sondian farfonu soro stratégie fe amna ma folo mta odi ya trawri o ami ya trawri ga no blanye mada sufiya ya ale de ko ma kana nyebo ma fe ko bena na kando bena da do kando sufiya ya arama dinga bli kuna do kibe chamanchere la dobe enye yele fana be donye
e be ɲɛbɔ dɔ fɛ dɔ fana bɛ ɲɛbɔ i fɛ ni baara kɛ n'o an bɛ lafiya ni cɛ o kuma na Sufiya ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka na kunnafoni balan dayɛlɛ Alamando beni nakando beni sompe anganye majigi alamando beni nakando beni sompe inye majigi amando beni naga beni sompe anganye majigi alamando beni nakando beni sompe anganye majigi mi beni toche kanuma pile alamando anganye majigi mi beni warije kanuma pile alamando anganye majigi mimbini pangache kanoma ple anganye majigi alamando benina ga beni sompe anganye majigi alamando benina kando beni sompe do debi jon no te jabaru pamalado do debi jon no te lati pamalado do debi jon no te wadu pamalado ayedo diemo amodela inyo weremo ayedo dini penemo amodela onyo weremo ayedo down berimo ambe ala kanyu manyaufu ayene lame nimene mere muhammadu go abuzaril gefarimo nebe pega ala bariga inye do duma maula mino ni nema kuche ala ine makiye kateme nyoko na minga iginye doti na mola ebe na ala bariga ebe ala kanyu manyaudo ebe jona isompena ko ala mawari demo kasoro kene abela ala ison kene ala yeson magedala inyo wona dobi dunuya ala yoke utekuma ayedo uke na maraye obi bobola do goloka ala yeso tamasina igajabaru pama alapo ayedo uke fiento oteyeli gando goloka ala yeso nyapilala igajabaru ala bariga ala mando benina ga beni sompe Lala Kuyate Samaira ini maye ala ye doda olu ke wartugu ye Lala Kuyate ba sura adola ayida ki gerezege be dayere masorloma e kana nyebo olu fe Lala Kuyate kungo mimbe olu no ka wari dala no bora kajira ila Lala Kuyate ka wardima e ba fo ki tika fanda yala ngebe jondola Lala Kuyate ba sura ala ye ikso keneyala warbe do bulu ala muso keneyala Lala Kuyate olu kumu konana ya fo chomina man vima ke choko iba soro ekoni be ya kuma wala chamancela nga Lala Kuyate minga gena be odi Kenya yi ay ni ala yeso aba Kenya o ya kele nyi ki so fembe ay so je here folola wala manyi ala fe ala kan Kenya ala kan Kenya amina ma wala Samaira na bora clip du jour folola mi anga rubrique info yi no ye kuna funi gafe amuno daele kanu bagaw yi ya saka sika kumpambula bi kuna funi ko alita srala tendo o stratike fami e sorta na nyota mi metalike jamana gouvernement na wi sigi bake kunu asiga barakura do buluda munun kanga nundu u fe juin kalo kile gali nata samba flani mugani woro Lala Kuyate abena tane manvi shi janvara flengono siri iba ken hakliye non tena chire bulu mauna foki ya da kama na yara machi adora la goshi yola se yara ma medire kan fuye ya wara blow ka bijara buli uteta kuma chama ko Lala Kuyate kuma ko na fasiri gafe anata nanya ta mimbe teleke jamana ka fasiri no oye esori Lala Kuyate anambulo mono bo anofe nanya ambulo mono fe ameta ya kuma bismillah na jamana gouvernement o daga la te premature wa Lala Kuyate nan dona yeba ye ka fo kunu ka sangani yaf mabala mekalo kleta ani
kononton otedi samba fla ani muwani woro yi a lala kuyate kulu karengene min sigile me iyaf ma ba lala kuyate mali jamana nyama ofe wala sa kasiga hakli jabo ke kuma no kuma lala kuyate na manya ka fo ma somne ode shubayi lala kuyate ka fo gele mununu obisiga onsoro doni anatawa lala kuyate madama makalla nyinite nga nisan kera chene ke fende lala kuyate amisiga fero jumo tiga wala sa kasiga antanga ka bo okoloma lala kuyate ula kulu do sigila yaf mabla jamana nyama ofe lala kuyate kulu okama ko comité interministériel de gestion des crises et catastrophes lala kuyate okumu kona ni atalage kunu okasigi flana lala kuyate okama ko deuxième réunion du comité lala kuyate akera kabeni mardi mekalo klitano konontonye akera primature okonana wa abara bonyabla ine kunta mekadi jamana gouvernement ko tigale lala kuyate général de division abla magama lala kuyate akoni ya atalage nyafe chomena manya ka fokulu insi okundiye lala kuyate ni so manyana mine ki sojuro okumu kona na baye ka fo bara munu bebloda ofe udeye kasika fero sigi singa lala kuyate madama ka bara kuro do nundu kasira ko chama nundu munu no fe tama bese ke sababu kasika jamana ko do tano ko kishi lala kuyate doni anataula geleya ma ken na fenye okolo mo madama kamemi ma obetaleke lala kuyate ala kana tiga doula no obisiga taleke angoma ko inondation ane catastrophe naturelle lala kuyate okumu konana kasika no kasigi yekunu uyayira ka fo bara produire munu be sinani watina lala kuyate abita jo bara bolodare muambo nyongola ako ulu koni be labona wadala kuyate ado yere mimi mfu ye kungorota bala kasoro afe madama kasika mimi mfu ye ka ferene dawlo usiki tugomina lala kuyate jiba abto wa chene ke faso mali kono na ngoma inondation akana sika chene ke nyina samnya kono akoni ya tagalage o bara bolodare do obetaleke anga kanivu lala kuyate kasika boro salo kabo ulu kono jiuma na ukwate meshele lala kuyate nambura kanivu la ibaye kafo yala kuyate nyamanto munu be bama ko nana obeke sababu kaji temesera no ko lugere yala kuyate ka ulu chama salo kaboyi nambo okono ko bolo munu be bama ko kono yala kuyate ula sa kasika ulu ko bolo fana labo janko ji akana sika ulanga tabili amana akatema akasera fe yala kuyate fakata fu akana tasera mi fe akoni atakalage yala kuyate juin ka kle gale masi akofo kata bla novembre kle bisaba samba fani mu wono woro la ibaye kafo lala kuyate albi mi ukakului ona wulika jo nati ni ka do fara albi wulika jo ka bara brudaluka faso mali kono janko la nyini munu besina uluka siga sabati ola gouvernement nyama ale kone atake fuli lala kuyate kanyeshi kuluma ni kalaba ko shuka ke albi tsirika kasangane jamana kuntika kunklena uyi fasilo nya salo ka bo esoro kono lala kuyate kasangane ukabi boli e bonya bala samara sanugo ameto esoro kono albi ameta yuaru nantara yuaru ibaye ka famita dike ji manani manu e ji shashi o koni wati ngon nale kele meni sondia ko baye kasangani ayeli delta du Niger konnana lala kuyate aywa bashite to bala ayi lala kuyate ameta yaf mabala yubarka ofi ni yuwari fo lala kuyate adola ni mami be delta du Niger lac debo ni yo otogome kabala lala kuyate yuwari ni yo fodro ebisiga do obe fami feti hukumu kona na manya ka fo lac debo oye babulu do yi o tememe dugu o dondala ibaye ka fo lala kuyate abedeli ka ke jamana kono ni metale ke jamana nyamaola obeta bale goshi dugu munu ngoni mbeni osigume badawla ka fo mi metale ke baji mini kata solite ka amika jodala ka soro amafurake ka soro amasege ko adola ko oni kolote ba ola ni ya tagaraga lala kuyate adola abeke sababu kasika nane bana chejugu yi madama anko munu mako kulerawo oni onyongo chama okumu ko nana ebaye ka fo jamana nyama obedele ka mauko ni la famia ka sanani madama munu ngoni mbe badawla ukasika utamanyoke ji segezegelo omini na manya ka fo akungira me folo akoko angata yuwar ka ofi ibaye ka fo bi lala kuyate ko taredu ko jamana nyama ko la famia ko ayenobo ako jisashi ni mi usmana lala kuyate amu sa yuwar dorometa ni mi masuma o dorome duru ako ni bi yuwar ka ofi o keme bela jini tamanyoanyi ba bela jini keme ka famu ka fo kata jiseli bakono ni ka juwe dala lala kuyate ko adola akolontante akoni ya tagala samba fla ani kilon wati 2001 ibaye ka fo lala kuyate bana jugu munu ngorme ina fo nya fo to na kolera ako akun yeme ka fo onyo anya me ko sebe malikono kerengere ma moti marabulu kono na manya ka fo ulu
dugu caman bɛ minnu sigilen bɛ babulu fɛ a ko Lala Kuyate jamana ɲɛmaaw kun y'a ye k'a fɔ bana jugu ninnu min bɛ ye a ju la o bɛ tali kɛ ji min bɛ tali kɛ baji o mini narke ka taa soli ba kɔnɔ ni ka jɔ da la ka sɔrɔ e m'a sɛgɛsɛgɛ a dɔw la fura ma k'a la e b'a ye k'a fɔ ko o de tun ye bana jugu ninnu ju ye a ko hukumu kɔnɔna na o ko tun kɛn bɛ ka tabale gosi Lala Kuyate lafaamuyali tabale don walasa ka se ka a ɲini maaw fɛ k'a fɔ o ko taamaɲɔgɔn kɛ ji kɛrɛnkɛrɛnnen mini ye a ko a daminɛ a ma nɔgɔya nka hali bi bɛ ko min na o tɔ bɛ nka Lala Kuyate dɔɔni o tɛ tɔ ko la dɛ a ko n ka taa o la ba tɛ boli ye wa a ko hukumu kɔnɔna i b'a ta ka lajɛ Seydou Cissé Amabu Yuwaru Cuala ale y'a yira k'a fɔ binisira Yuwaru Lala Kuyate jisasiw ko ni o kɛn bɛ olu taamaɲɔgɔn ye bawo o y'a faamu k'a fɔ ko kɛnɛya o ɲɔgɔn tɛ ko yɛrɛkun sɔrɔ ma nɔgɔ sɔrɔ la a ko Lala Kuyate n'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔn na gɔngɔn duuru la tɛ k'i tɔra fila bɛɛ duguma fasili don an y'a salo ka bɔ histoire kɔnɔ Lala Kuyate ka sanga ni o ka bi bɔli Samayira an bɛ to kunnafoni ko binna kun kan n'an ye histoire bila an bɛ indépendant ta an k'o ta n'an y'o ta Samayira yasa ka se ka ɲɛfilɛli kɛ Bamakɔ a tajiko la a bɛ k'a ye k'a fɔ Bamakɔ kɔni bɛ k'a ɲini ka se ka taji litiri 200 millions 200 millions de litres mensuels litiri 200 litiri million Lala ni ti si ti da bɔ a la Lala Kuyate million 200 ni ɲin ti de ti sembo geso kelen la Lala Kuyate wari t'i bolo e bɛ dafa wari la k'a fɔ ten litiri million 200 e bɛ ɲininka ko Bamakɔ bɛ k'o de ɲini Lala Kuyate fasiri y'a fɔ cogo min na an bɛ kanabila ni o ye indépendant an b'o ta n'an y'o ta Saka Traoré a ye kalamukalasiw dabaji la ka nɔbila kɛ a ko Lala Kuyate n'i y'a ta ka lajɛ a ko nin waati in na Lala Kuyate Mali jamana an minisiri dɔw o ko o bɛ kansankaw fɛ Irisi jamana kɔnɔ Lala Kuyate o bɛ jamana ɲɛmaa ka ci la o bɛ jamana kɔnɔdenw ka ci la a ko ka bɛn ni jumadon mɛkalo tile 15 tɛmɛnen ye Lala Kuyate b'a ye k'a fɔ o ye baara caman kɛ a ko baara minnu don Lala Kuyate a bɛ se ka kɛ sababu ni ka jamana kɔnɔdenw nafa a ko nka to sira tɔ ni k'a kalaya a ko depuis kɛlɛ a ko ni wusira Moyen-Orient kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ tali kɛ Lala Kuyate États-Unis jamana ani Iran cɛ ka tɛmɛ Israël fɛ Lala Kuyate e b'a ye k'a fɔ tajiw bɛ tɛmɛ sira min fɛ ni o ye Lala Kuyate détroit d'Ormuz ye o kɔni ye o da o tɛmɛ sira o dɔgɔyala kosɛbɛ Lala Kuyate n'a ma ɲɛ k'a fɔ o kɛra o kɔlɔlɔ o ma dogo maa la bawo min bɛ tali kɛ an ka tajiw sɔngɔ na Lala Kuyate diɲɛ bunna kun kan i b'a ye k'a fɔ caman yɛlɛla o kan a ko o kɛ ni bi cɛ Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya a b'a la ka sɔrɔ maaw fɛ minnu mako bɛ jɔ tajiw la hukumu kɔnɔna na Lala Kuyate jamana kɔnɔdenw madama Mali jamana kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ walasa o ka se ka lafiya tajiko bunna kun kan Lala Kuyate jamana ɲɛmaaw o bɛ o sɔn hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ka sanga ni an ka minisiri dɔw ka taama Irisi jamana kɔnɔ Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ o kɔni o bɛ baarabaw caman kan ka kɛ minnu bɛ se kɛ sababu ka se ka tajiw salo ka bɔ Irisi jamana kɔnɔ Lala Kuyate ne ka nana ye faso Mali kɔnɔ a ko Lala Kuyate n'i y'a ta ka lajɛ bawo kibaru y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ i y'a fuma b'a la Lala Kuyate faso Mali kɔnɔ a ko taji i y'a fɔ cogo min litiri million 200 a ko Lala Kuyate o de bɛ jeni kalo kɔnɔ Bamakɔ kɔnɔna na 200 millions de litres de carburant par mois o tɛ litiri den ye dɛ litiri million 200 an b'o de jeni kalo kelen kɔnɔ 200 millions de litres par mois ko n'i y'a ta ka lajɛ ne ka fara o kan min bɛ tali kɛ engrais la mun bɛ don ɲɔ kɔnɔ ni o ye engrais ye a ko o hukumu kɔnɔna na an fana an mako bɛ jɔ min na o ye 350 000 tonnes d'intrants agricoles Lala Kuyate ko hukumu kɔnɔna na ninnu ye yɔrɔ ye minnu ni a nafa ka bɔ jamana kɔnɔ bawo dun ka fa tɛ sabati nɔgɔ ɲuman kɔ a ko hukumu kɔnɔna na Irisi jamana kɔnɔna na an ka minisiriw kɔni Lala Kuyate o b'a la ka wuli ka jɔ sabati cogo min na taji a bɛ se ka salo ka na faso Mali kɔnɔ Lala Kuyate kana jamana kɔnɔdenw lafiya a ko ka fara o kan dun ka fa Lala Kuyate bɔrɔ langolo o jɔ man di walasa ka se ka o kɔkɔrɔ don faso Mali kɔnɔ u tɛ taa ni sɛnɛ kɛli ani sɛnɛkɛfɛn ɲumanw kɔ a ko engrais o ye o dɔ ye hukumu kɔnɔna na walasa ka se ka engrais salo ka na jamana kɔnɔ a ka na a waati la ka na sɛnɛ hukumu kɔnɔna na sɛnɛkɛlaw ka sɔrɔ a kuma na Lala Kuyate ko n'o kɛra o bɛ se ka ninkurafiye sɛnɛ la hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ minisiriw minnu bɛ tali kɛ an ka minisiriw minnu bɛ nin yɔrɔ kɔfɔli na madama an ka jago ani usine ko minisiri Musa Alassane Diallo Lala Kuyate a ye a yira k'a fɔ baarakɛɲɔgɔnya in faso Mali ani Irisi cɛ Lala Kuyate a na kɛ sababu ni ka se ka basigi nati Lala Kuyate i y'a fuma bala an ka tajiko bunna kun kan n'o kɛra Lala Kuyate a bɛ se ka kɛ sababu ka na ni fiɲɛ bɔda ye jamana kɔnɔdenw bolo bi
moyen et long terme a bɛ se ka kɛ bi walima hali sini ma sinikɛnɛ ma cogo min na jamana kɔnɔdenw ka se ka bɔ a nu ma o la an bɛ dugawu de kɛ Lala Kuyate fiɲɛ duman don Ala k'a suru Ala k'a salo ka na faso Mali kɔnɔ cogo min na Lala Kuyate tajiko gɛlɛn an bɛ se ka bila dɔ fɔ kɔnɔ wallahi Samayira o bɛ diya an ye kojugu Kodi o don ayiwa an bɛ indépendant bila ka nouvelle horizon an b'o ta n'an y'o ta Samayira min bɛ tali kɛ Kulukoro mara la an bɛ ta yen an b'a ye k'a fɔ an ka jamana finitigiw wulikajɔ sabati Kulukoro mara la ka se ka tɛgɛ kɛ bamaci tigilama caman na Lala Kuyate n bɛ deli ka nin f'u ye yan ka taama to sen na bolofifa o jɔ man di ni sa bɛ duguma sen bɛ duguma Lala Kuyate a fɔ man di ɲɔgɔn kɔ n'a ma ɲa k'a fɔ wolomasiri tabaw Lala Kuyate o kɔni bɛ min f'u ye an m'an dan na a ko Lala Kuyate sanga ni waati bɛɛ an kɔni bɛ lamagalamaw ani larawuliw la kungokolo fanta ani banta kɔnɔ Lala Kuyate an b'a la ka juguw de ɲini a ko juguw ye jɔn ye minnu n'an bɛ bi an ka faso Mali kan Lala Kuyate ka an ka basigi ni ka bisi basa Lala Kuyate an b'a la ka olu de ɲini a ko ka sanga ni o de ye Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ Rusi jamana kɛlɛbolo min bɛ anw fɛ faso Mali kɔnɔ Afrika kɔri don a ko olu ni an ka wolomasiri tabaw ka baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate Ala ye diɲɛ don o don dugu jɛ Lala Kuyate an bɛ sebaya kura an b'o ta juguw kan a ko Lala Kuyate Ala ye don o don dugu jɛ i b'a ye k'a fɔ an bɛ sebaya ɲuman ta juguw kan a ko hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ Kulukoro maraboloba kɔnɔna na Lala Kuyate n y'a fɔ cogo min na cɛfini tabaw u taara bɔ IAF mabala yɔrɔ dɔ kan i b'a ye k'a fɔ a ye mɛn k'a fɔ o tun ye jugu o ka kamariko ɲɔgɔn ye Lala Kuyate o tun bɛ ɲɔgɔn dalajɛ o yɔrɔ kɔfɔlen de kɔnɔna na a ko n'i y'a ta ka lajɛ Mali wolomasiri tabaw an ye o yɔrɔ in filenkolon ci ni k'a da kolon ci a ko o tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ka sanga ni an ka sanfɛ jateminɛw ye an ko min ma ko Lala Kuyate min min f'u ye an ka sanfɛ pankuru minnu bɛ san ni dugu cɛ olu fana an taara bɔ hali bi o ka yɔrɔ dɔ kan yɔrɔ min na ni o kun kɛ mɛ ka u ka maɲɔlaw caman fara ɲɔgɔn kan ye k'a yira k'a fɔ u ka taajuw kunbɛ ye u ka kɛlɛkɛminɛw caman kunbɛ Lala Kuyate a ko ka sanga ni IAF mabɔ la jateminɛw sabatili ye k'a yira k'a fɔ nin kɔni ye juguw dayɔrɔ ye o nɔgɔni fɛ an y'a to san ni dugu cɛ ni ka susuli ni k'o nati o de kɛra sababu Lala Kuyate ni ka se ka o yɔrɔ ye ni k'a filenkolon ci ni k'a da kolon ci a ko Lala Kuyate an tɛmɛnen kɔfɛ ye i b'a ye k'a fɔ hali bi ka sanga ni an ka baaraw ye i b'a ye k'a fɔ wolomasiri tabaw Lala Kuyate mi jamana fan caman fɛ o b'a la nin waati laban in na ka taa jugu b'a la ka boli k'o daga yɔrɔw to wa wolomasiri tabaw b'a la ka taa bɔ o daga yɔrɔ kɔrɔw kan k'a sɔrɔ u ka minɛnw caman bɛ o taa mɛ ka minnu to o hukumu kɔnɔna Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ on taara bɔ u ka yɔrɔ dɔ ka Segu marabolo yɔrɔ dɔ la i b'a ye k'a fɔ u taara ka motow to u taara k'u ka fini dontaw caman to u ka kɛlɛkɛminɛw caman bɛ o yɔrɔ in na o nɔgɔni fɛ labɛnw sabatilen kɔfɛ an ye tasuma suru o fana kan Lala Kuyate a ko n'i y'a ta ka lajɛ a ko nin baara in bɛɛ lajɛlen laɲini ye min ye o de ye hali bi ka se ka lakana ni ka yakubaya Lala Kuyate ka se ka lakana ni ka yakubaya ka ɲɛsin fasodenw ma o ni u bolokɔnɔfɛnw Lala Kuyate a ko n'i y'a ta ka lajɛ a ko n y'a fɛ ye cogo min na diɲɛ don o don ni Ala ye dugu kura ko nin jɛ a ko wolomasiri tabaw b'a la ka o bunte i n'a fɔ Lala Kuyate fɛn ma kɛ wa ne ka bɔnɔ banfula ta ne ka cogo caman kun na Mamani Ture ale ka fɔ la Fasiri an y'a salo ka bɔ nouvelle horizon ɲɛdan kura kɔnɔ ka sanga n'o ka bi bɔli ye Samayira hali bi an bɛ to lakana ko kelen in bi na an ka to kɔnɔ koyi ka sanga ni lakana sabatili ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Katina a lafɛduguw la min bɛ tali kɛ ɲina ka yala yala ni baganw ye Katina a laminiw na ko o dan sigira o la Lala Kuyate a ko an ni seliba tɔ a ko panko kelen ani ɲɛwawa don ni ma fili bi tɛ araba ye wa Lala Kuyate ni Ala ye araba nata jɔ maa minnu ɲɛna ni Ala y'o fara an minnu si kan Lala Kuyate arabadenw ɲankuma o b'a sɔrɔ an b'a la an da an bɛ min fɔ tigɛ bɛ ɲu ni ɲɔgɔn cɛ an tɛna ɲimi sɔgɔmadonu e ni jɔn Lala Kuyate araba ye sɔgɔmadonu kɛ dɛ ne de ko e ni jɔn o b'a sɔrɔ Lala Kuyate ayiwa kanubagaw Samayira yɛrɛ bila dɛ Lala Kuyate e tun kan ka nari k'i ka kanubagaw invité aw k'a dun yan bamananw ko n'i ye nin ye bulonmɔden ni ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ ko deli ko bila man di de ɲaga ye wa ni ɲaga nana a bɛ bila dɛ ko n'i y'o digi bɛ kɛ dɔ b'a la fili e dun dɔn bɛ de araba o araba e bɛna sɔgɔmadonu kɛ Lala Kuyate araba wɛrɛ n'e ko k'e kelen b'i ka saga ɲimi i ka so ye a yɛrɛ ye kanubagaw janfa dɛ n'i ye bulonmɔden ni ɲɔgɔn cɛ
na ni ne ye bi wona nonje na tetulu nyi na be abe kokwanyi na ako arabadon ekini ina inyo njoro ya nyon de la kuyato ba so nyanguma amala ka koro no ko karkari ako la kuyati okumu ko na fasiri amata ako angata yaf mabala kati ani anoka dugu kono la kuyato okumu ko ni ya tagala la kuyati e ba ye kafo kati yera mara kafo nyamau la kuyati uye ayira kafo jente kene ayibli la kuyati kafo mamunu ka bara bemme firima la kuyati madama bagan firi ni obe yala ke kafiri nango mako vendere ambulant akola la kuyati jente kene ayibli kati kafo makafo kibi yala ni ko firi akola la kuyati mami ni makube bana bi kati ani amrabulu kono akoyoro kilendo eke kunda yoro minga ode drali akola la kuyati drali obe kamila yere marakafu kono kati cercle konana ako kasangani lasiri la kuyati mimi infuyi kati yere marakafu nyamau ako oye tsone sigi aka yira kafo la kuyati jente kene ayi abenkele aka kafo mugo kata fire ke cathedrale la kafo alibi ko madoka sigi bolono ko kafo kibi pete kibala kasara walma mishu fire akola la kuyati ni sorla ula mi nganga deka unada eka akoni ya tawela la kuyati akola nyini hakila mimbala udeye kasiga lakana ne kasabati kati adugo konana akoni ya tawela la kuyati munu mbenu ulukulu kagele akoni sorla kaboni kewe na kafo kibala kanikela la kuyati ako ete aflani chatike ako kumu konana kati yera marakafo nyemao oya nyini lakana sabati bawfe la kuyati ukasi ya bara ni ka dodala kafo ni mama sorla kafo ibala ka bara fere kati bolongono na la kuyati kafo sharia akim nomine akoni ya tawela la kuyati bara ni abe mefetu ko mina odeyi kajira kafo wala sa na manya kafo ni wat la baina la kuyati seli bara kasi ako dobe sika profiter ko wera ke bagan fere la wi ka dudugo kono la kuyati kana jate mina oke ne kala baka to ya ne ka kibaru la si ajoma ako kumu kona na la kuyati kati koni ateku malabile kafo ebe beda kono kibiki pete kibala ka bagan fere ko dama ya yora yi ako ni sorla ofe min kanga daika ana daika ako bagan fere kele mi be kati cercle kono bi ode cathedrale aywa ebe yefando wa me cathedrale do wa ni mago be sagala ngase cathedrale ni masi ni ara yichira ta kati te sagasoro yaro aywa na foni famna amaro ga fo kati bagan fere la una ta kabara ken o kata be sala kana kasiga sabati adabo ku ya yero ku chendu awa nga famului o strate ke fami soir de ba ko ta samaira na nyu ta meta Tombouctou marabulu kon ayira ka foni clip la laba ngono o Tombouctou marabulu kon bisi basali no barka daga mbutigu fokata se sugu kon no mako olu kon inda tugunendu ko ke ko jagokela olu kon me ni songo ya dola ni watina lala kuyati wulu fire la kuma jugu yodowa ntiga bada o mere la bede ameseli la dona na yo bitugu datugu akuwa kuma ka chade o de kuma jugu yewa la mile kema wulu fire la kuma jugu mulo bada ode mulo bada la kuyati fasiri anata ameta yaf mabala tomutu la ya jara ale da ya fasiri ya foto muna ko wala sa kasika o kanu songo yo yira jemana madama o ka marabulu la kuyati amanye maula ibaye kafoko jawokela munu do tomutu ka ofi la kuyati ko okonye butugu datugu ako butugu datugu kunye muye ekulu nyele jonno ofuyi akola la kuyati ni atagalage ako mimi mfuye o ka magazin okonye odatugu ka butugu datugu la kuyati ako wala sa kasika ke ingena yirayi mimi ye o kanu songo ya yirani ye kanyishi o ka marabulu o manye mauma la kuyati tomutu konana ako wabi mimi talike mimi be mekalo kile ngoma abe okono ni katama do labe okomo ko marché pacifique ako la kuyati ni hakilna imbela jeni ibaye kafo odeye kasika nyini alibi tomutu marabulu nyama ofe uka yelema do uka bara dola mi tara ofe ako obara muyi la kuyati ibaye kafo tomutu yera mana kafo manyama okeme ka kon ka yera kafo mimi talike transporteur la kuyati ukana mgo table yoro bela walma ukana mina table yoro bela walma ukana joro bela kamina njigi akola la kuyati les autorités locales ont formellement interdit aux transporteurs de prendre des passagers ou de décharger des marchandises en dehors de la gare routière
ako to mutu marablo nyama ulu de ya nyini ka fo la kuyati moblu kana joble beda konati ka fo ni ngoni ye ferefunya ana ojigi damnati wala ma amejora na kama o table ako la kuyati ni ya taralage to mutu marablo nyama ka afola ako uyakilna ye ulu ka yetala abisa ke sababu ka dobo amuteji la ka dobo albi fuluvola beda okono abisa ke sababu kana ni basigi abisa ke sababu katani se yeni ko no ya maobulu la kuyati mimi mfuye ode kelesa yeba ye ka fo la kuyati adola uri make jagokelo olu fela yi ako ba la kuyati uya yira ka fo ni ya tagalage ni mobili tara jo wal ma transporteru no otarano o kamobulu ye la kuyati garu kono ako adola yeba ye ka fo salen do be serayi ako o salen anake no o sirale nyesera ni kama ulu bu jo beda fe doan kasika o kamino sugulu o fana tanyede la kuyati ako ni ya tagalage ako kumu kona na la kuyati ukoni ya yira ka fo mimbe talike yaf mabala la kuyati uka moblu la ako madama mineta moblu jagokelo ka tali ube komino ta moblu muna ako kadam na zurde kata da singer la ako la kuyati akana joro shifana kera gar konai ako ni atalage ako ni trama gar kono tromonyo dore be bo sara wa usarali ube dofemi dafe ode kasika albi dugu ne kagla ako ngani atalage anake no umake to mutu jagokelo uka hakilla bayi wala ma umanyo famu ko sebe ula ulu ko na uya nyine albi yira malaka fo manyama fo to mutu uka sono ya doni ndo hakilina ena ni misiga bara no ulu buru ni mabu na ni fere fere dro uka jobiti da ko no dro nkasiga mino njigiti ako amano okay minge nala kweto kuna bitu to kunu ko bi uba faka tama doke marché pacifique ka ira ka fo bara ukalage nala kweto akasiga no nyombo chokomina aiwa ako fleni sade aiwa do oge nyonyi ala ka dadmando kula amina rabi ola samera album to so do ko kono mi me talike tisala anata ino tisala dugu konna na ira ka fo ko mi me talike bamanchi tigla maula ku ko ni manga me ga ni yoro ku ko na kere ni ala ko kumukulu mi be no be choko ko fo ku be ukonna na kasika ukabe membe on siri kere ni ala ku na bingani wali do ta ku nyashi ko no bugu fana fukata sifayama tisala wa ay ba tisala folode ay ale bi fanyu fe ni bita segu ni sera zambugu ibi fara kinife aywa ni farla kinife tisala sera ba damine direct fatisala tisala ya dugu bayi afamna bado be sani ka so bama bi se tisala abana nala ko yate abe yemfanfe aywa famna ya fam to mina abe kono bugu abe se gunka kana kono bugu yemfanfe ko sebe nala ko yate okumu konna fasire anyata ya tala ge nala ko yate albi ya fo to mina akuni yeme ka fonu wat la brand nala ko yate mi metale ke jara wala kulu marama fatigi do ako o yeme tisala sugufia kono nala ko yate tisala sugufia kabude awne taraka ya kono jua fia badu akola kuyate ko kulu marama fe to tigido yera tisala jua fia kono ako lela kuyate adola mado yera yeso misoro ka fo abena fo ubala ka nyondela je tisala wala matisala dafe dugula lela kuyate ako odekeme kama na ganye dugude mbulu ako okeminge dugude fle ka kama na gane ka utabale goshi lela kuyate ka wuri da masita bawye chugumna okasiga dara wulu ke kanyeshi ni yoro ko folema baw ni atalage fana kono bugu la kuyate madama sirami mi bobo mako kata yaf mabala segu fe la kuyate ni watla bayina jala la kulu okeme ka babali chamata kanyi sira ko folima madama mamunu ka bara beme dugutauma akuna manya ka fo ni kumas na besina jala la kulu yele urura laminina ako abe masiran kumbo ako kumu ko ni ya tagalage ukabara la malama o akacha ni yoroko folina baw obedili kata babalu ta kanyi shi mauma segu sira la obedo ere mine katunu oluye ako kumu ko na okuntara yaf mabala ka fo baba tan shi kono buguma o mini oni fana che kilo mwa ani shi bonyonko akogulu masir tabawo ka ulika jogere sababu nika okun asiran boyana mashibai akuni ya taragela kuyati ako alibi ho kumukelen konana ibaye ka fo kulu marma fentugu okun ubedili katabi kono bugu merika la kuyati ni ko kasa de deliberation ko chien nika laba ka mobile do ko lu jeni ako mekalo kletan woro temine samba ferme wono woro ako ibaye ka fo kulu marma fentugu do la kuyati
kuyate o ye tasuma bila mobile dɔ la Segu sira la la kuyate madama forêt classée kono o mi ni Bamakɔ cɛ kilo 40 bɔ ɲɔgɔn ko do a ko ni y'a ta la kuyate o kuma kɔnɔ na manya k'a fɔ siga kɛmɛ o la k'a fɔ o bɛ tisala bi ni yɔrɔ la kuyate ni y'a ta lajɛ ni y'a fɔ cogo min na ani Segu sira ka suru bawo ani Zambugu a bɛna bila ɲɔgɔn na la kuyate ni ye Segu sira ko fɔ i b'a ye k'a fɔ Kɔnɔbugu bɛ se ka sɔrɔ o fɛ Fana bɛ se ka sɔrɔ o fɛ fo ka se Fayama a ko kuma kɔnɔna na la kuyate na manya k'a fɔ ni suma ɲɛna min de bɛ sozuru a ko la kuyate buga bibe ni maa min cɛ kana sɔn ka don o ni dingɛda ni ɲɔgɔn cɛ dɛ a ko kuma kɔnɔna na a ko o kɔni bɛ wele da wolomasiri tabaw ye a ko o ka fɛɛrɛ kɛ joona ka taa tisala ani a lamini na a ko juguw bɛ o lamini na la kuyate wa o b'a la ka fara ɲɔgɔn kan koyi wa janfa jugu b'a la ka labɛn o fɛ walasa ka se ka kɔn o ma ko min bɛ o kɔnɔ ni k'o to o kɔnɔ n'a y'a jara ale de y'a fasiri an y'a salo ka bɔ ya kuma b'a la Odo Samaira ma jigiya ka fɔ jamana ɲɛmaaw bɛna fɛɛrɛw ni dabaliw la sen kan o kulo b'an ka se ka taa nin yɔrɔ kofɔlen na ka n'a sɛbɛkɔrɔ sabati ka se ka bɔ kunnafoni balan kɔnɔ bi Samaira an bɛ les échos ta Odo n'an y'o ta an bɛ tali kɛ ɲina seliba san 2026 ta ale kɔni bɛ k'i sɛnsɛn ka se o waati kelen fana na i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ sagaw sɔngɔ o de bɛ ka yɛlɛ don o don ka taa fɛ M Sangare ale de ye nɔbila kɛ M ye mun fɔ an ye ale bɛ k'an bila kamanagan minɛn kɔnɔ u ko dɔ bɛna bɔ a la wa M kɛmɛ ko dɔ fara ma ta n'an b'a fɛ ka ɲinɛ hali bi dɔ b'a hakili jigin a la a ma nɔgɔ dɛ a ko kosɛbɛ M ko mais ko maa bɛ a yɛrɛ ɲininka sagaw sɔngɔ yɛlɛ cogo la ɲina ko mun de na mɛn ni a ye Samaira qui justifie la flambée alarmante des prix des moutons ne la kuyate a ko n'i y'a ta ka lajɛ seliba min min fɔ ye mɛkɛlɛ tile 27 natɔ don ni ala ye o fara an si kan a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ an b'a la ka gɛrɛ seli la diɲɛ don o don a ko diɲɛ don o don fana b'a ye k'a fɔ saga feerelaw o saga feere wɛrɛw b'a la ka poyi Bamakɔ fan caman fɛ a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ bagan sugu caman wulila Bamakɔ faaba kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ nin waati laban ne la kuyate caman kɛ kɛ saga feerela ye o bɛ den ka don maaw kan ne la kuyate u ka duw kɔnɔ ni sagaw walima karo kɔnɔ ni sagaw ye a ko kuma kɔnɔ n'i y'a ta ka lajɛ ne la kuyate a ko denbayatigi caman a ko bi ni kamanagan tɛ fila ye a ko u bɛ kamanagan minɛn kɔnɔna na a ko k'a sababuya kɛ saga a ma se ka sɔrɔ fɔlɔ a ko n'i bɔra sumana fɛ k'i bɛ taa baarayɔrɔ la a ko n'i bɛ se ni f'i bɛ jɔrɔ bawo e taatɔ ne la kuyate denmisɛnninw bɛ taa sigi ni k'i sira lajɛ k'a fɔ ko papa b'a la ka na bi yɔrɔ a da nana n'an ka saga ye wa walima saga ma na wa a ko ne la kuyate wa o kamanagan tɛ maa kisi koyi a ko n'i donna o tɛ denmisɛnninw ba la ka taa e fɔ k'a fɔ papa hali bi saga ma sɔrɔ wa a ko o hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ denbayatigi dɔw ne la kuyate o taacogo so u b'a la ka jɔrɔ a la a ko n'i y'a ta ka lajɛ a ko saga feerelaw bɛ fan caman fɛ a ko nka saga a tɛ se ka san ne la kuyate a ko ɲina o kɛ bɛ ka saga kɛ ne la kuyate makan ngɔyɔ ye a ko ɲɛ b'a la nk'i tigɛ tɛ d'a kan a ko hukumu kɔnɔna na n'i y'a ta ka lajɛ nin kɔni ye denbayatigi dɔ ye min ye a ma kansa ye ale y'a yira k'a fɔ ne la kuyate ale ye saga feerela ye wa ne la kuyate olu tun bɛ saga feere ko nka ɲina ta a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ a la a ko ɲina saga min bɛ ale bolo a sɔngɔ min sɔngɔ ka dinan bɛɛ y'o dɔn wa a ko 170 000 francs CFA voilà o de ye sɔngɔ min sɔngɔ ka dinan ka dɔgɔ n'a bɛɛ ye awɔ min ka ca n'a bɛɛ ye 400 000 francs 80,000 a tɛ tɛmɛ ala ta kan a ko n'i y'a ta ka lajɛ a ko maaw bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka a sɔngɔ ko la wa a ko Lala Kuyate kun caman b'a la a ko ka bɔ ni saga ye fan wɛrɛ fɛ ka na Bamakɔ a ko sɔlɔ olu tun bɛ kɛ saga kelen 300 walima saga kelen 400 a ko ɲina n'i y'a ta ka lajɛ o saga kelen n'i bɛ don ni o ye a ko bɛ taa sɔrɔ fɔ 1000 na a ko o y'a kun dɔ ye a ko ka fara o kan Lala Kuyate e b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ bawo ko mobilitigiw y'a yira fɔ ko dɔ fara la tajiw sɔngɔ kan Lala Kuyate ka fara o kan e b'a ye k'a fɔ siradaw fɛ a ko kulu maramafɛntigi dɔw bɛ to ka jɔ ni ka mɔgɔw ka mobiliw jeni a ko u bɛ to ka sagaw jeni a ko Lala Kuyate n'u kɛra bɛɛ saga dontɔw o bɛ dɔgɔya a ko ka fara o kan Lala Kuyate e b'a ye k'a fɔ min fana bɛ se ka kɛ sababu ni o ye o de ye bagan suguw ka dɔgɔ faaba kɔnɔ bawo ni waati laban in na bagan suguw caman wulila ka taa dugu kɔ kan a ko Lala Kuyate a dɔw fana bɛ se ka kɛ sababu ni ka dɔ fara sagaw sɔngɔ kan a ko Musa Jara ale kɔni kun t'an bɛ saga san Lala Kuyate wa a taara ni wari min ye k'a bɛ taa saga san o kun ye 30 bɔ ɲɔgɔn ko ye Lala Kuyate ale taara don saga min da la a ma se ka saga san
a ko salo ale tara o saga ɲɔgɔn san 25,000 ko ɲina ko o kalma ko 40,000 ko kuma kɔnɔna na ale ko ni jɔ ka saga filɛ te fiyɛ ne ka laba ka wari kuru ka bila kun ka kunkolo kɔmi ka tɛmɛna yɛrɛ Lala Kuyate a ko ni y'a ta Lala Kuyate a ko ɲina kamanagan a bɛ la kasi a ko bi ye mɛkalo tile 20 ye wa Lala Kuyate seli ye mɛkalo tile 27 ye a ko nka saga tɛ se ka san ɲina dɛ a ko saga feerelaw ka lajɛ a ko a mana kɛ cogo cogo Lala Kuyate maa kuluji bɛɛ lajɛlen t'i sɔrɔ dɛ a ko u ka fɛɛrɛ k'a la u ka soɲɔgɔn dɔɔni kɛ an bɛɛ ye kelen ye a ko Lala Kuyate n'a ma ɲa ka fɔ seli yɛrɛ a bɛ don min kɔnɔ o de ye laaya ye a ko ni ko laaya ka ban o bɛ diinɛ ko fɔ a ko Lala Kuyate an kana ɲina o yɔrɔnin fana kɔ a ko Lala Kuyate n'i y'a ta ka lajɛ bɛɛ lajɛlen y'a dɔn fɔ ko gɛlɛya bɛ yen ko nka Lala Kuyate ni sa bɔra ka bɛrɛ min to i bolo k'i b'o kɛ ka gosi a ko san bɛɛ ni a lahala don a ko ɲina san an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ka seli kɛ ni tancogo la an ka dugawu kɛ san wɛrɛ ɲagimaw ka sɔrɔ an bɔ min da kun in kan Sangare ale de y'a fasira n y'a salo ka bɔ les échos wele kɔnɔ Samaira hakila sagatigiw bɛna kɔrɔfɔ mɛn o k'a mɛn dɛ n'a fɛrɛ kɛ k'a lajɛ diinɛ minɛn kɔnɔ o k'a lajɛ o kɔnɔ n'a lajɛr'o kɔnɔ a ka ca Ala fɛ dɔɔni bɛ sɔn ka bɔ a la tiɲɛ don n'o tɛ a ma nɔgɔn a ma nɔgɔn o fana ye gɛlɛya minnu fɔ Samaira an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o gɛlɛya ninnu fana ko o bɛ yen siga t'a la baganw donni ka don faba kɔnɔ a ma nɔgɔn tiɲɛ don ka sanga ni jamana lahalaya ye ka sanga ni tajiko ye a bɛɛ lajɛlen b'a la nka an b'a lajɛ ɲɔgɔn bolo wagati ko don tiɲɛ don awɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ dɔɔni an b'o kɛ sɔrɔ ka na jɛmukan ta ko filanan ta o bɛ bɛlɛ la e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la Afrique bɛɛ nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di te jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e fana bɛna surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko jara te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den i y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin boloko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bolen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna ji ye Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye Allah te Zara Lala Kuyate Samaira nin ye tiɲɛ ye kosɛbɛ n'i y'a ta ka lajɛ an kɔni an bɔra sa te Zara la awɔ kɛra sababu an ka jini min kosɛbɛ cogo min na ka se ka kan tɔ ni ka a salo o ye tiɲɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni jɛmukan kun filanan siga foyi t'o la o tɛ tiɲɛ ye walayi ɲɔgɔn tɛ min fɔ ye a furukin laban kunna to a dugisara la Ala kana to dugisara la amina yarabi ayiwa Samaira n'an bɔra te Zara la hakili an bɛ don an ka rubrique société an ka don kɔnɔ ten o ye an ka dugu kunkankow ye o don bi an y'a kanu ka na ni maa fɔlɔ min ye o ye Abubakar Sidiki Fɔnba honorable Faraka honorable Abubakar Sidiki Fɔnba o don dɛ o ni waati in na Lala Kuyate a kuma min kan kosɛbɛ o de ye k'a fɔ an bɛ waati min na Lala Kuyate an kana fara jaraw kulu kan ni jajugu carili ye walayi n'o kɛra sababu a bɛ se ka kɛ sababu ka Lala Kuyate ka na ni farifaga ye kosɛbɛ non seulement an ka cɛfin tabaw la walayi wa ani an minnu fana bɛ jamana kɔnɔ a bɛ se ka na ni farifaga ye o ye tiɲɛ ye o kun na ale y'a jira k'a fɔ an ka baara kɛ ni o yɔrɔnin ye kosɛbɛ Lala Kuyate min deli k'a fɔ ye n'i ye jajugu kelen bila i ka page kan Lala Kuyate ni o kɔni ye kelen ye ka maa caman de bila o ye kelen ka maa miliyɔn bila a kun fɛ o la kun fɛ parce que paniki kɔnɔna i y'o bila jawuli kɔnɔ walayi parce que maa ɲɛ bɛ da o kan a fɔ dɔ filɛ yan dɛ bon o b'a yira ɲɔgɔn ka taa kosɛbɛ dɔw yɛrɛ b'a partager fana kɛra nin waati laban in na procureur kangarida kan gosira partageli na ale ko ni cɛ o cɛ y'a partager e ko an ma hakili sigi partageli ko
kulubali ke ko mama ko ni yabla folo mami yabla e mami ya aimer e mami ya partager e mami ya commenter ko abese mala ayo fo mede ola abawasiri foma la kuyete ayemi so kafo anata technicien fa en ni ko lage kasoro ga segena ko kura mɔgɔw ka ja kuntanw partageli dabila wa u ka kuma langolonw lamɛnni fɛnɛ dabila wa u ka bulu kunkolo fɛnɛ la ko nin kɛlɛ ti sarasu kɛlɛ dɔrɔn ye bɛɛ de ka kan ka i ɲin don nin kɛlɛ la u ka bulu kunkolo la an ka mɔgɔ dɔw bɛ olu fɛnɛ ni banbaganci bɛ baara la n bɛ ladilikan min f'u ɲɛna n bɛ fɛ u k'o faamuya ni terroriste jɛra ka baara kɛ a bɛ n'a fɔ contrat de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ ni contrat banna ni baara bɛɛ ɲɛna a b'i faga ni contrat ma ɲa fɛnɛ a b'i faga bon n'anw yɛrɛ fɛnɛ y'i sɔrɔ i bɛ faga de e bɛ se ka taa don ko la i yɛrɛ b'a dɔn k'i bɛ faga ko min na u ka b'o la filanan minnu bɛ drogue ko affaire fɛnɛ la ka taa drogue feere parce que caman bɛ don nin ko la drogue ko nata fɛnɛ la u ka bɔ a kɔnɔ commerçant minnu n'u bɛ jɛ la u ka bulu kunkolo la k'u bɛ ka gɛlɛya mun kɛ gɛlɛya bɛ se Mali bɛɛ de ma mais k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye ko diinɛ ko kɛlɛ tɛ Mali kɛlɛ la diinɛ mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn na ne la kuyate abawasiri foma a ko diinɛ ko kɛlɛ tɛ Mali la a ka kuma kɔnɔ ne ye sɔnni sigi fɛn dɔw kan a ko fɔlɔ ko bɛɛ ka dɔn ko ni kɛlɛ tɛ sɔrɔ su dɔrɔn ka kɛlɛ ye a ko filanan a ko minnu fana bɛ ka gɛlɛya kɛ kosɛbɛ madama minnu bɛ drogue ko affaire la la kuyate a ko o fana b'a la a ko kɛlɛ in fana kɔnɔ ko jamana kɔnɔden jugu dɔw fana bɛ o senkɔrɔ minnu b'o dɛmɛ u ka baara la ko wa ko Lala Kuyate ko an tɛ diinɛ ko kɛlɛ la ayi a tɛ tɛmɛ nin kan ko ni diinɛ mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn na awɔ a y'a bɛɛ résumé k'a fɔ a tɛ tɛmɛ nin kan sɔrɔsiw y'a ta k'a lajɛ a ye kuma fɔ a tɛ tɛmɛ o de kan diinɛ ko kɛlɛ u bɛ fɛ k'o de don mɔgɔw hakili la ka don an n'a hakili cɛ k'a kɛ i b'a fɔ ni u bɛ fɛ ka na ni diinɛ de ye diinɛ min fɔra kabila wale olu bɛ fɛ ka na ni o de ye k'a sɔrɔ o tɛ ni diinɛ ko don waleya dɔw bɛ ye olu yɛrɛ la hakili la o man ka ye diinɛ mɔgɔ ma tɛ o ni diinɛ ma ɲɔgɔn ye o ni diinɛ ma suru o ma deli ka kɛ diinɛ maa ye Lala Kuyate o se ka bila dɛ diinɛ maaw tɛ o ni diinɛ ma suru o ni diinɛ ma ɲɔgɔn ye ka ye o ma deli ka diinɛ kɛlɛ kɛ wa Lala Kuyate k'o to ni sira in kan o ni diinɛ tɛ ɲɔgɔn ye i y'a dɔn ayi a banna a tɛ tɛmɛ o kan kana sugu la dɛ ka taa bin maa kan k'a jigila tigɛ diinɛ jumɛn y'o fɔ i ye diinɛ si bagan ɲɛnama ka tasuma k'a la k'a jeni diinɛ si m'o fɔ bagan ye mun kɛ e la fosi bagan n'a ka banaya o ye mun kɛ e la a ma nɔgɔn dɛ o ye diinɛ jumɛn y'o fɔ e ye maa si Lala Kuyate ka taa duguw jeni walima dugu makoɲɛfɛnw ji bonto sɔrɔ min fɛ ka t'olu jeni ka dugudenw bila minɛn la diinɛ jumɛn y'o fɔ i ye diinɛ si m'o fɔ o ni diinɛ tɛ ɲɔgɔn ye Lala Kuyate donc e min fɔ u b'a fɔ ko hakilina ye dɔn dusukun na ka kɛ i n'a fɔ olu b'o de kan diinɛ maaw tɛ o ni diinɛ ma ɲɔgɔn ye o ni diinɛ ma suru k'o to nin kan o ni diinɛ tɛ ɲɔgɔn ye a faamuna wa sɔrɔsiw yɛrɛ dama ka kɛlɛ tɛ o yɔrɔ ye min ye o kɔrɔ ye ko bɛɛ lajɛlen kan ka fara ka sen don kɛlɛ in na jamanadenw an jamanadenw ka fara sɔrɔsiw kan ni kibaruya jɛlen dilen ye o ma n'i ye siganamaa ye ka sigida kɔnɔ Lala Kuyate ka kuma jamana ɲɛmaaw fɛ walasa an ka se ka fɛɛrɛ ka n'o minɛ ka bɔ maaw senkɔrɔ Lala Kuyate ka ani partage awɔ ka ja minnu bɛ mɔgɔw voilà u togow la ka n'olu partage awɔ an ka n'olu cari awɔ donc ani minnu fana fara mu an bɛ basigi de ɲini donc n'i kɛra sababu ye ka ja juguw cari a bɛ se ka kɛ ka basigi tiɲɛ o bɛ k'o ye ani mɔgɔ min fana ka baara bɛn bɛ e faso Abawasiri Fɔnba a ka kuma kunfɛlan dɔ bɛ yen a ko ni maa min ni mɔgɔ min ye baara kɛ ko Lala Kuyate fɛn fila bɛ yen ko o latigɛ kan a ko fɛn fɔlɔ min ye ni e farila ka k'i ka jamana janfa Lala Kuyate o janfa ni Ala y'a kɛ olu yɛrɛ jihadisiw bolo ni olu yɛrɛ tila k'olu ye se sɔrɔ e maa min ka jamana janfa ko b'i fa a ko Lala Kuyate wa hali ni Ala y'a kɛ o y'a dɔn ko an bɛ ka faga janfa min siri k'a ma sira sɔrɔ k'o b'i fa a tɛ tɛmɛ o kan a ko o y'a dɔn fo an ka baara kɛ ni o yɔrɔ ye mɔgɔ kana a faso janfa k'a fɔ k'i bɛ tugu nɔfɛ e bɛ tugu nɔfɛ mun na a ma nɔgɔn o bɛ ne k'o ka président ye wa fo ka diɲɛ wuli a ma nɔgɔn Lala Kuyate o la hakili ɲuman da Lala Kuyate o b'a to hali bi an ka tɛmɛ n'an ka dugu kɔnɔ kuma ye an bɛ taa n'an bɔra Abawasiri Fɔnba la an bɛ taa Alassane Jakite la ale b'a la ka kuma an denmisɛnninw kan i y'a dɔn o ye tiɲɛ
ni waati na denmisɛnninw a min fɔ i y'o mɛn wa denmisɛnninw kan ka sensibiliser mais mun na a bɛ ka min fɔ i y'o mɛn wa m'o mɛn fɔlɔ an b'a dɔn kɔni ni waati na denmisɛnninw fɛ kuma nafa b'a fana na jamana kɔnɔ a ye denmisɛnninw fɛ kuma min don a bɛ ka kuma denmasaw de fɛ o denmasaw o fana ka ɲi a bɛ ka kuma aw denmasaw de fɛ o fana a nafa b'a bɛɛ de la ko a ka janto denw na kosɛbɛ parce que ko fɔlɔ den ani bita ayiwa ko mɔgɔ b'a fɔ ko waati yɛlɛmana ko waati ma yɛlɛma ko mɔgɔ yɛrɛ de yɛlɛma mara kɛcogo de changera ayiwa i da sera a ma sa an m'o fɔ a faamuya Alassane Jakite ale ye min sɔrɔ ka fɔ ne ni aw an ka jɛ k'o dɔn lajɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ko kura awɔ fɔlɔ mara jateminɛ ka na sisan mara jateminɛ donc i b'a dɔn c'est diamétralement opposé bon n'i y'o olu jateminɛ franchement an bɛ se k'a fɔ ko an basaw de ye an janfa parce que olu marala cogo min na olu yɛrɛ ma sɔn ka anw yɛrɛw mara ten bon n'i ko k'i bɛ nin kuma fɔ donc an bɛ se k'a fɔ ko masaw ɲɔ belebeleba bɛ nin ko kɔnɔ sinon an bɛ ɲɔ min na bi n'i ye Mali sifinnakaw yɛrɛ jateminɛ bi bon c'est à dire a bɛ mɔgɔ ɲɛji bɔ quoi don dɔ tɛmɛna an bɛ 90 fanfɛla ninnu an kɔrɔ tout près n'i kun ye Mali ka adamadenya jateminɛ ka tila ka na jateminɛ an bɛ ɲɔ min na bi bon franchement i b'a dɔn non jamana nin a jɔyɔrɔ b'an na mais an kɔni bɛ min ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ hali bi sa u ka a jateminɛ u ka fara an kan ka fara denmansaw kan pour que jamana nin ka se ka segin a togo kɔrɔ la an kɔni b'o ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ ka tila k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ c'est vrai sariya kɔni a ka gɛlɛn sariya dɔw bɛ yen u ka se ka segin ka olu revoir fɔlɔ la ni denmisɛnnin kun ye ko dɔ kɛ i b'a sɔrɔ a dama ka kan bɛɛ lajɛlen na bɛɛ bɛ se ka a corriger mais sisan n'i faratila ka mɔgɔ min ka denmisɛnnin corriger hali carré kɔnɔ bi bon i b'a ye e yɛrɛ bɛ problème sɔrɔ donc n'i y'o yɔrɔ ninnu jateminɛ bon denmisɛnninw ka tiɲɛli o tɛ denmisɛnninw yɛrɛ nɔ ye donc i b'a sɔrɔ a bɛ sɔrɔ sariya minnu bɛ an bolo ani masaw yɛrɛ ka faamuyaw togo ɲɛnamaya kɔnɔ sisan donc ko nin caman y'o ye sinon fɔlɔ la i bɛ bugɔ carré kɔnɔ i yɛrɛ bɛ na so i fa bɛ tila k'i minɛ k'i ci so kɔnɔ n'i nana fɔ so bon sisan ni e nana e bugɔra kɛnɛma n'i nana k'i bɛna kuma fɔ so e yɛrɛ fa bɛ wuli ka a cɛsiri ka taa o kɛlɛ kɛ e yɛrɛ nɔ la donc souvent n'i ye ko ninnu jateminɛ a ka gɛlɛn donc f'an ka mara segin so donc ka tila ka dugawu ɲini ala ka jamana nin ala k'a kolo suma jamana nin ala k'a kolo suma parce que ni n ta tɛ n sen tɛ basa kɛlɛ la o y'a dalen ye dɛnɛ de la jamana bɛ niveau min na sisan maliden bɛɛ kan ka miiri ni jamana nin ye parce que n'i ko jamana ɲɛmɔgɔw kungo don e m'u dɛmɛ pour que jamana nin a ka se ka kolo suma donc a bɛ gɛlɛya. Lala Kuyate Samaira ko n'i ko k'i sen tɛ basakɛlɛ la o y'a golobabali ye dɛ o y'a danɛ ye dɛnɛ na n'o tɛ n'a goloba n'a ye ta minɛ a n'a bila i ka bugu la k'a bila i sigiɲɔgɔn ta la nin ye tiɲɛ kosɛbɛ o ye Alassane Jakite ale ko n'an seginna kɔfɛ dɔɔni ko 1990 awɔ Lala Kuyate o waati e tun bɛ cogo di awɔ kɛ n'an taara 1990 n'an y'o ta ka sisan lajɛ Samaira i b'a ye k'a fɔ danfara dɔɔni donna kow la danfara jumɛn bɛ 90 o tun bɛ cogo di ala Samaira an ka mɔgɔw la sensibiliser sa isali de kiri ɲininka e ka ɲɔgɔn disi o sɔrɔ mara bɛ to e b'o de fɔ ne ɲɛna o Alassane ko e ma sisan ko fɔlɔ la ko hali ni den tun bugɔra kɛnɛma n'a nana ɲɛfɔ sokɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ ta bɛ juguya kɛnɛma mɔgɔw ta ye o b'a to ni den ye kojugu kɛ kɛnɛma hali n'a kun corrigera a yɛrɛ tɛ courage sɔrɔ k'a bɛna ɲɛfɔ sokɔnɔ parce que a b'a dɔn n'a nana ɲɛfɔ min bɛ d'a kan sokɔnɔ o ka jugu ni kɛnɛmala ta ye nka bi ko fa yɛrɛ b'i cɛsiri ka bɔ e ko Alassane ko tɛ mais e yɛrɛ ka yitɛrɛ 90 e y'o ye wa o tun bɛ cogo di 80 ani sisan ta danfara o y'a sɔrɔ bi danfara belebele de b'u ni ɲɔgɔn cɛ bon tu vois bɛɛ lajɛlen y'o dɔn hali maa min tɛ misiw min yɔrɔ la kɔni i n'a dɔn k'a fɔ ko juru kelen tɛ yen dɛ Lala Kuyate nin waati na Alassane fo a y'a fɔ cogo min na a ka gɛlɛn nin waati na kɔni bɛɛ lajɛlen bɛn bɛ ka fɔ Lala Kuyate ko tɛ i n'a fɔ kɔrɔlen wa yɛlɛma caman donna ko
la madama min bɛ tali kɛ marako bunna kun kan i b'a ye k'a fɔ bi denmisɛnninw kanu o de ye san sɔrɔ denmansaw yɔrɔ ka tɛmɛ mara kan Ala kuyate o de kɛmɛ sababu bi diɲɛ don o don an b'a fɔ ko kunu ka fisa bi ye n bɛ dugawu de k'an yɛrɛ Ala kuyate sinon n'a fɔra ko jamana siniɲɛsigi ye denmisɛnninw ye n'olu ma se ka lamɔko ɲuman sɔrɔ sisan a dɔw la a bɛ gɛlɛya dɛ a bɛ gɛlɛya Ala kuyate Ala kana gɛlɛya o la dun bamananw dun b'a fɔ ko sɛmɛcogo ɲuman bɛ sanfɛri tigɛ ja o b'o ja ni bi ni denmisɛnninw ma sɛmɛcogo ɲuman sɔrɔ est-ce que sanfɛjiri o na se k'o tigɛ wa siga b'a la dɛ siga b'a la dɛ kosɛbɛ o la denmansaw bɛɛ lajɛlen kan k'o de faamu k'a fɔ ko sɛba tɛ fɛnjugu ɲini ka k'a den kɔ o la i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye den kɛ bɛ ka kumanda in a impôt fɔlɔ a b'a kan e yɛrɛ a b'a kan e la nin ye tiɲɛ ye kosɛbɛ ne kuyate walasa ka bɔ du kuma kɔnɔ ani jeliji bi soso bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ne kuyate ale fana an bɛ jɛ k'o ɲɛmada ni technicien ka diɲɛ ye ka sɔrɔ ka segin ka na ɲɔgɔn sɔrɔ yan awɔ tin bɛna fɛn kelen de la I ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn ye n'a bɛ ɲɔgɔn kan o de tin bɛ na quoi ni den ni fa n'aw bɛ ɲɔgɔn kan tin bɛ na n'i bɛ gɛrɛ I fa la n'i bɛ gɛrɛ I ba la tin bɛ na mais ni tin nana ni hinɛ mana I se k'i fa nafa tin ni hinɛ tɛ kelen dɛ mɔgɔ bɛ mɔgɔ hinɛ minɛ ka sɔrɔ ka bɛ Ala k'i da I m'a tigi I ɲɛ la n'a mankutu fɔra dɔrɔn I bɛ ɲɛji bɔ o kɔrɔmasuru ye mun ye Ala kira Mamadu kisi ni nɛɛma b'a ye kira ka histoire dɔw bɛ yen n'a bɛ ka f'i ye I dusukun ji bɛ jigin a la mais e ma deli ka kira o hinɛ de b'o kɛ tin ye fɛn ye I bɛ maa ye fɛn min I ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn ye tin bɛ na de quoi tin ye dusukun de ye f'aw ka ɲɔgɔn ye mais n'a ɲɛ tɛ ɲɔgɔn na hinɛ de bɛ na donc tin ni hinɛ différence min b'u cɛ o de y'o ye bon tin ni hinɛ waati dɔw la u bɛ ɲɔgɔn jɛ parce que u bɛ ɲɔgɔn jɛ ni yɔrɔ jumɛn ye n y'o de fɔ n ko tin ye I ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn ye n'a bɛ ɲɔgɔn kan o de ye tin ye parce que I b'a jate minɛ an ka société kɔnɔ den min bɛ gɛrɛ a masaw la I b'a jate minɛ tin bɛ don a n'a masa caman cɛ mais ni den min tɛ gɛrɛ a masaw la I b'i masa ye à distance mais tin t'aw cɛ quoi I m'a faamu wa donc tin ni hinɛ tin ye I bɛ gɛrɛ mɔgɔ min na mais hinɛ Samayira mɔgɔ b'i to jamana kɔ kan ka mɔgɔ hinɛ minɛ k'a nafa I bɛ fɛn k'a ye I b'i ba hinɛ minɛ I b'a nafa ka sɔrɔ I ɲɛ t'a la I b'i bange ka sɔrɔ I ncinin don I denyɛrɛnin ma I b'i bange dɔrɔn I ba b'a kɔ don I la walahi I b'i ba hinɛ minɛ I b'i sarakatiw bɔ a ye donc o ni tin tɛ kelen u bɛ ɲɔgɔn jɛ yen de quoi tin ye I ɲɛ bɛ fɛn min na mais hinɛ ye hali ni ɲɛ t'a la a bɛ na I la quoi hinɛ bɛ joli de la. Lala kuyate siga tɛ nin na dɛ Samayira ko hinɛ bɛ deli la hinɛ bɛ deli la awɔ deli deli tin ko I ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn kan don o don o y'o ye I n'o tin bɛ hinɛ bɛ deli la hinɛ k'i bɛ se ka hinɛ mɔgɔ dɔ la ka sɔrɔ e ɲɛ t'a la mɔgɔ dɔ fana bɛ se ka hinɛ I la ka sɔrɔ a ɲɛ tɛ e la o don walayi nin ye tiɲɛ siga tɛ nin na Lala kuyate ka jeliji bi fo k'a fo a ka ni laseli ninnu na o don kɛ sababu ye an bɛ bɔ fɛn caman kalama an yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ taabolo tiɲɛ don awɔ Lala kuyate waati na mi jɔ i y'a dɔn nko o la bi ta an bɛ bani ka conseil jouer fɔlɔ n'Ala sɔnna an na pan tɔ ninnu fila kunna kɛ ayiwa problème t'o la komi sini fana don dɔ ye o y'o ye n'an ye conseil du guide jouer kosɛbɛ an bɛ na ka na jɛmukan kun cɛ o ye tiɲɛ ye an t'a kɛ ten an k'a kɛ ten awɔ baasi tɛ ayiwa an bɛ conseil du guide an b'o ɲɛmada n technicien labɛnnen n'Ala sɔnna an k'o labɛn ka sɔrɔ ka na ka na jɛmukan kun cɛ awɔ o tɛ baasi ye awɔ e lahara bɛ gɛlɛya koyi kuma caman fɔra koyi ko caman kɛra koyi o kɛra denw fagara mɔgɔw fagara dabalijuguw kɛra kumajuguw fɔra o kiiri tigɛyɔrɔ bɛ chauffer dɛ o bɛ chauffer sigee mais silamɛw sirannen Jibrila nana aya jumɛn di kira ma a ko wa anjayna allazina amanu ko silamɛw k'u hakili sigi ko minnu dara ale Ala la anjayna allazina amanu minnu ko Ala ye kelen ye n'u tora a kan Ala ko n b'olu kisi nka k'a fɔ I dara ne Ala la tɛ dɛ wa kɛnu yatakun abani wa kɛnu yatakun Allahu akbar ko ka fara kan u kun bɛ siran ni Ala ɲɛ suratu namli don aya 53 Allahu akbar an ye mɔgɔw kisi minnu dara ni Ala la o dama tɛ dɛ ko wa kɛnu yatakun u ye ne Ala ka daw bonya Allahu akbar ng'u ka min to ye o y'a to ye Ala ko an ka min to ye an k'o to ye dɛsɛ kɛra nin de fɔli la ka mɔgɔw nɛgɛ dɔrɔn wa fɔlen filɛ nin ye
Wulibali kumara de wala ka nga min toy ko de desera ka fo mo ko toy wa ma fo wa ka fo le fle ma fo de ay ni wulibali kumara ma te min bo soso ala wo ga min to ayo toy ko sebe a fo le fle de ni don bo desera ko fo bani ya fo o ma mi di bani ma fo Senegal jamana kono ne ko amana fo le ala ka signa nyumai madala nana na folo de o ngai comme selibe ka sense o ama jigiya ka fo abina seliba ke an fe malaya anga jega seli kene seli nyon anaka de on ta fa ko naka de busa u be anga wala fo deli u ga nyama u ka siga madoni u fana u do kenti aiwa sisa deli do era de ko ay bonere ku nya jigiya ka fo ngo saba sura benzo yado sine ngo ali ega RT tarango banda na ya fe aiwa RT samara ko kitara kimba mani bani aiwa kika sigine amu fo de bani mana ki fana se hana sia geti wati barakasi wati sera aiwa samara anu bunya masing foli de ke kanya shanka nu bako ma yana ngan ko dula jango femfe kun sigile no jabara nkoro ni sanga nkon nana ni o Sheriff la TV ka sika nyama dalke kwa jem kama ndi soko madonula ama fongu uniche uni baraji kanuna o ansera kan nundi fara nyokonga bi na funna ni sondi ala ni blastral kauna ka sika na oduma ni ala mabasike na esini fana faransika hakila uluni au am nyokon soro ni kene kilinka ka foli kerengere ni ke bisa maira ka tafu bana ma place kono kerengere ni ala bana ba dara mantra bana madara amba fu kanuna o sangani wati anaka place la mogo ubi Sheriff la tele la je kerengere ni ala soko madunu jem kante foko ambu fu kanuna bana madara ibo fu nya fu ngo bana makono do kasere bana madara e zameja yaro anya na zame do ya ona na zame dun tele la kala mimi mvuye kankanzuma wa madon ma kala ka bana makono uniform fana je odira awon mazame dun sa nganyere nga sanga wili soro ibare on maranga sanga wili eno soro wa no soro wala mi bana madara fu sana wati be la ku yete ka do kai ala ka alibi asago kai amina ya la ku yete ula amme bela jene fo malikona ani malikoka la ku yete chani muso demzeni mabakoro la ku yete madama mun gunzige me ka nyama da Sheriff la TV ja kan sofe la ku yete no wati na oto onu jamuna ka fo ansela ka min franyo nga odeni nga ante nyina nga dibla baraka bawko me dele ka fo ni ya me kinyo na dunu batarate la ku yete nyuma de bila ula la ku yete enne ka sigini ka jëm kan dangana mayata ma do de dibila olu teye nga me min fo ye o tige no akafari ula mi biniga karafe juro akume chami bulu obetale ke l'homme doit manger contre le stress, l'angoisse et la nuit. La femme prodige de qui Adama Nostradamus. Et à quel fait El Hadji Musa Balaba. Balaba la jefiti n'injugulenga ni yetika kuruka daka. Saraka be jabi male. Ola me El Hadji fou. Me fando mfe bimemi mfe. Bita kunyi il est qui? Régie spéciale. OK. I know diffuseur spécial. Diffuseur spécial. Lui, il vient de Minimana. C'est dans la commune de Sidibala, dans le cercle de Nyono. Et lui, c'est Bouya Diaguile Koulibaly. Voilà, et le RT. Le grand RT. Voilà, c'est aujourd'hui lui-même qui a assuré la diffusion. Et Amba Foka, Walimado. Là, qui était Kobla Djene Fokafo, là, Kokushiblo Dimitora. Là, qui était Nibe Bara Kanou de Kofo. Là, qui était Kofo, Walimado. Kofo Ali Biala Kansa Roda. Voilà, qui était Kabla Djene Fo. Nera Mabasike, c'est Bekenika Nishu Janvara Doni. Là, qui était Eline China Mignon sur il y a 10h, 11h, et 4h, ko dangana maya. Ola ama fo ala ka kera dama. Ala ka do kun to fo herala. Ala ka shi franchika. Ma. Une des arades. Ka Kenya ani lafiya sabati bela jeli farkolo la. Akadi ko jugu. Nimebia, garan barobe nyaga. Wa bela jeli nyeda be wala wala. Nu ye lemi ka bantoron. Bela jeli me nisodia. Niko, John Starire. Mais aura kumara chansa ne de stari ne kadi wa medumunu timia ne de lezara ye ne kadi demisanu ye wa mokokorobaw krebete ka auto ne minina abaw kolo sigi ka o modia o de ato ne kadi demisanu yo kosebe aw yere fe jumeni kadi ani jumeni binanchenya ne de do tomate concentré zara ne kelin pedro ao nga ambere stari Maiko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalanɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali